Burkina Faso jamanatigi Colonel Paul Henri Damiba ye a kali ko maa minnu ye karogɛlɛya wale ta ka Seytenga dugudenw sɛgɛrɛ Senego mara kɔnɔ, n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 100 ɲɔgɔn ni bɔnɛ kunɲɔgɔn laban in na, tɛna to yen. Kongo RDC, nisɔngoya girinkajɔ la, mɔgɔ caman de bɔra Goma sigida la kunu araba k'a sabu kɛ M23 jihadijɛkulumaw ka dankarili wale ye, minnu bɛ ka Rwanda jamana ɲɛmɔgɔw lafasa Kivu o kɔrɔnfɛyanfan fɛ kabiri mɛ kalo waati. Tunisie foroba cakɛlaw ka tɔn UGTT k'u bɛna baarabila kɛ min bɛ tali kɛ dɔ farali la da dumunifɛnw ani makoɲɛfɛnw sɔngɔ kan, baara dɔgɔya ani fantanya kan u ka jamana kɔnɔ. Libi, u ka batonba min bɛ taamadenw ni lakisi ye taamaden mɔgɔ 300 lakisi kunu araba u ka bajalan sanfɛ, minnu fanba bɔra farafinna gun kan. Mozambique, Mahien n'a filɛ nin ye Mozambique ani Zimbabwe dancɛ la, musow caman de murutilen don ka sabu kɛ karogɛlɛya ani lagosi min bɛ ka ta k'u sɛgɛrɛ.